Ko fɛn min ye juma kutuba k'a kalan arabu la k'a karabu fɛn wɛrɛ wa kan wɛrɛ la, maana k'a traduit, o bɛ cogo di? N'i bɛ jama yɛrɛ cɛ la, i bɛ kutuba kalan jama ye, n'u tɛ arabukan mɛn, n'u m'a f'u ye u ka kan na, i m'a kɔrɔ f'u ye u ka kan na, i ma kutuba kalan u ye. Kutuba kɔrɔ ye mun ye? Ala ye kutuba wele ko jikiru. Ya ayuha alladhina amanu iza nudiya lisalati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillah. Tafsirikɛlaw ko nin jikiru ye jumɛn ye? Kutuba. Ala ye kutuba wele ko jikiru, hakilijigi fɛn. O de y'a to Awnil Mabud, Abi Dawuda sarahu dɔ bɛ yen, Awnil Mabud, Bunkayimu ye taliku k'a la. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye kutuba kalan mɔgɔw ye kan na, kan min n'u t'a mɛn, u m'u hakili jigin, u m'u hakili jigin. Kutuba tɔgɔ de ko jikiri, ko hakili jigin. Ni e taara o kalan mɔgɔ ye kan na a tɛ min mɛn, i m'a hakili jigin. Ani fana ka kutuba kɔrɔ fɔ, a delila ye mun ye? Wa ma arsalna min rasuli illa bilisani qawmihi liyubayyina lahum. Surati Ibrahima kɔnɔ, Ala ko ale ma ciden si ci fo a ye ciden ci de ci i cira mɔgɔ minnu ma, u bɛ kan min mɛn, i bɛ ci ni o kan de ye pour i ka bangeli k'u ye. Al ulama warasatul anbiya. E min fana ye dɔɔnikɛbaa, e min fana ye alimami, e min fana ye juma kutuba kalanna ye, e de ye cidenw ɛwan tiɲɛ tabaga ye, e de ye bangelikɛla ye ka mɔgɔw ye, fo i ka kutuba f'u ye kan de la u bɛ min mɛn, fo i ka kutuba f'u ye kan de la u bɛ min mɛn. Ani fana u b'a delila wɛrɛ kɛ, Zeyidi ibn Sabiti, ciden sallallahu alaihi wasallam, ciden wagati tuma min yahudiya commencera ka don diinɛ la ani nasaraw, u tɛ arabu mɛn, ciden fana tɛ u ka kan mɛn. Ciden ye Zeyidi ibn Sabit, o y'a sɔrɔ o bɛ arabu kan mɛn, a y'o ci k'o ka taa yahudiya ka kan kalan. Ebreninkan ani arabukan man jan ɲɔgɔn na. Tile 15, Sɛkul Islam Bun Tɛmɛ ko tile 15 dɔrɔn, Zeyidi ibn Sabit taara yahudiyaw ka kan kalan k'a dɔn, pour a ka kɛ dalamina ye ciden ni yahudiyaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ciden ye kuma min fɔ, a b'a lase u ma, n'u fana ye kuma min fɔ, ale b'a lase ciden ma. Ciden ye nin kɛ a ka wagati laban tuma min mɔgɔw donna diinɛ kɔnɔ, u tɛ arabu kan mɛn, a ko Zeyidi ibn Sabit ka taa u ka kan kalan pour a ka kɛ dalamina u ni ɲɔgɔn cɛ. Donc n'u ko ko ayiwa fɔlɔ la ciden ye ayiwa kutuba kalan arabu kan de la, ciden ka wagati, seebaw ka wagati, jamakulu saba ka wagati, mun na kutuba bɛ kalan arabu kan na? Parce que olu ka wagati bɛɛ tun bɛ arabu kan de kalan. N y'a fɔ aw ye nin ko seebaw n'u ye jahadu kɛ dugu o dugu, ni olu y'a sɔrɔ a kɛra silama dugu ye, ni san bɛ yɛlɛma, a bɛ kan k'a fɔ, a kan bɛ yɛlɛma k'a kɛ arabu kan de, parce que olu bɛ mɔgɔw de bila minnu b'aw kalan, bɛɛ bɛ arabukan de kalan, bɛɛ bɛ arabukan de fɔ, bɛɛ kan bɛ yɛlɛma arabukan na. O de y'a to olu ka kutuba tun bɛ kalan arabukan na. Wala mais sisan ni e bɛ yɔrɔ la, u tɛ arabukan mɛn, fo i ka kutuba kɔrɔ f'u ye arabukan de la. N'i m'a kɔrɔ fɔ, i m'u kuma ɲɔgɔnya, i m'u hakili jigin, i m'u waaju. An t'a fɔ i ma kutuba kɔni kalan dɛ, mais u ma jama in kɔni hakili jigin.